An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bɛ yen bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan février kalo don bi y'o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 13 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ Mali lakanabaw wulikajɔ min bɛ bi bi na n'u kɛlen bɛ k'o tulo tigɛ o wulikajɔ kɛra sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kurumarikaw fɛ yen maa minnu tun kɛlen bɛ ka marifa ta k'u ɲɛsin an ka jamana ma olu dɔw ka t'u yɛrɛ di o kɔfɛ u ye tɛgɛ da maa dɔw kan dɔgɔfiri fala kɔfɛlaw la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana lakanabaw wulikajɔ bɛ sen na surasiw ka ɲɛma min bɛ yen ale ye wulikajɔ ta ni ka taa ɲɛ da kɛnɛ kan surasiw ka t'u lajɛ baaraw bɛ lamɛn bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la kunungo min ye CNT maaw ye olu sigira sariya dɔw bɛ yen o baaraw yɛlɛmani bɛ se ka don o la cogo min na furancɛla fanga a kunda kama o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi Masina marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Sɔmɔnɔ ye wulikajɔw kɔni basigi bɛ ka n'a ye o waati kelen kɔnɔna na ko gɛlɛya kɔni bɛ ka don o ma o la k'a sɛbɛn kɛ kɔngɔ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la INA o ye yɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ yɔrɔba a yirala k'a fɔ u bɛna yɛlɛma ka taa yɔrɔ dɔ la kalanden minnu bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ k'olu tɛna sɔn waleya ma kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ an ka jamana lakanabaw n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko karido ɲafungɛkaw fɛ yen an ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ dɔ ko wulikajɔ kɛbaa dɔw n'o ye marifatigi dɔw y'u ɲɛsina an ka jamana lakanabaw ma o kɛra so an ka jamana lakanabaw la maa 2 bɔɲɔgɔn olu kasaral'u nin na maa 2 min n'olu kasaral'u nin na kelen o ye Mamadu Dunbiya ye kelen o ye Sabakɛ Fɔnba ni maa 2 min bɔnnen furu nin na k'a kɛra wulikajɔ kɛbaa dɔw fɛ ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'o kɔfɛ an ka lakanabaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se k'i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ye nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin ma ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan a ko bɛ se ka ɲini cogo jumɛn de la min ye nin ɲɔgɔnna ye fu bɛ se ka siri nin dan na cogo min na ka se k'o baaraw sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana lakanabaw basigi ni lafiya o bɛ sabati jamana in kɔnɔna na cogo cogo wulikajɔ fɛn fɛn bɛ ta ka ɲɛsin ma o wulikajɔ u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na n'i ka fu sira dan na an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ Sikaso marabolo kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ Ganadugu ale yɔrɔw la ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka mini bila Mali jamana lakanabaw an balana k'a fɔ o yɔrɔw la ko kungokolo dɔ kɔnɔna na u yɛlɛla i ka dɔn ka fɔ mini kan u kɛra so an ka jamana lakanabaw la maa 4 bɔɲɔngo kunnafoni la k'olu ni tora ka maa 3 ni k'olu jɔn ye nin wulikajɔ min kɛra a yirala k'a fɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bi bi na jamana lakanabaw bɛ wulikajɔ min na bi n'o ye ka se ka jamana in basigi k'a yira k'a fɔ ko f'u k'o bila minɛ kɔnɔna na ka jamana in kunsama ka se basigi lafiya ma fasodenw ka se ka lafiya cogo min na jariwala tigilamaw danbaara ka kari u la yɔrɔ caman na o de kama u b'a la ka to ka nin yɔrɔ ninnu ka nin janjugu ninnu da yɔrɔ ni yɔrɔ tuma min na ni nin kɛra an ka jamana lakanabaw ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan min ye waleyajugu kɛbaaw ye u mana ye yɔrɔ yɔrɔ ka se ka wulikajɔ ta ka fu siri u ka kɛtaw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balana k'a fɔ kurumarikaw fɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ bi bi na jamana lakanabaw kɔni wulikajɔ min bɛ yen bi n'u bɛ k'o kɛ o wulikajɔ kɔni k'o dogolen tɛ maa si la dɔgɔfiri ale falakɔfɛla yɔrɔw la kunu sufɛ ni kana kunungo la marifakanw kɔni an balana k'a fɔ mugujugu kɔni a filikan ma dogo sigidala maa si kelen na maa si ma maa si ɲininka mugujugu ale filikan na maa caman kɛ fɔ la o baara minnu bɛ sen na bi ko nin kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ jariwala tigilamaw u dagayɔrɔ caman bɛ yen ka se k'u wɔlɔwuli o yɔrɔw la fɔlɔ u tun bɛ cɛyakan minnu fɔ ka fu siri o waleyaw dan na a yirala k'a fɔ bi ko maa bɛ se ka fɛn min fɔ kurumari kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen ko ni panko 1 ani yawawa sɔnni na ma i ka dɔn k'a fɔ jariwala tigilamaw k'i ka dɔn k'u yeli kɔni k'a bɛ don gɛlɛya minɛ kɔnɔna na k'o sɔrɔ kɛ sɔrɔdasilakaw bɛ wulikajɔ ba la o yɔrɔw la yen o wulikajɔ ninnu sen fɛ a yirala k'a fɔ falakɔfɛla la ko min ye jariwala tigilama dɔw ye maa dɔw yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan jariwala tigilama dɔw olu farala ɲɔgɔn kan n'u ka marifa di jamana lakanabaw la k'a yira k'a fɔ
tiɲɛna la ka olu tun bɛ waleya min na nin y'a dabilalen olu fɛ kɛra sababu ye ka se k'olu minɛ o kɔfɛ k'u yɛrɛ ka wulikajɔ fɛ u tilala ka dangari maa dɔw la nin wulikajɔ ninnu sen fɛ n'o ye jariwala tigilamaw ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi baara min bɛ senna bɛ sigidala maa caman ka fɔ la ko nin baara ninnu kɔni sɔrɔsilakaw wulikajɔ de tun kɛlen bɛ joona joona k'u ma kɔnɔ nin na nin baara mun sigilen bɛ sen kan bi u bɛ foli ta ni ka ɲɛ suma an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na n'i y'a balila jateminɛ jamana in basigi na lafiya ya kunba de ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kununko faraɲɔgɔnba dɔ kɛra CNT an ka jamana kɔnɔ na min ye furaɲɛla fanga a sigili min kɛra a gafe fɔlɔ min y'a sɔrɔ n'o dilanla n'o bɛ wele ko sariti o sigilen tun bɛ sariya minnu kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ o waati kɔnɔ na min ye jamanatigi danganya o de tun bɛ yen o kɔfɛ o nana bɔ a ma ka tila kɛ maa min bɛ jamana kunna bi n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye k'ale ka jamana ɲɛmaa ye yɛlɛma dɔw kan ka don a baaraw la jamana ɲɛmaa ale ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura dɔw fasirila k'olu bila min tun bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ kununko o sen fɛ yɛlɛma caman bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛna don kow la min ye transition yɛrɛ ye a kunda ka taa se baara minnu kan ka k'a kɔnɔ na olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli baaraw b'a kɔnɔ o kɔfɛ kunnafoniw na furaɲɛla fanga ɲɛmaa gafe kura in kɔnɔ na ka se ka kɛ sababu ye ni k'i kɔn bɔ jamana ɲɛmaa kura nataw nɔfɛ kunnafoni na olu bɛna ye nin sen nata kɔnɔ na maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye CNT ale maa ɲɛmaa ye bi ale ka kɛtaw ye ka ni kura fiyɛ o la ni ala sɔnna ma gafe tɔw an bɛn'u fara ɲɔgɔn ni k'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka an ka jamana na ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ka ɲɛmaa min bɛ yen ka wulikajɔ ta min y'an ka jamana lakanabaaw ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ka ni ka t'u lajɛ o baaraw kɛra an ka ɲɛmaa fɛ n'i y'a sɔrɔ général de division Umaru Jara ale caman na ka taa ɲɛda sɔrɔsiw ka yɔrɔ ni yɔrɔ gɛlɛya minnu b'u kan bi k'a dɔn mun de bɛ ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn de tigɛra wulikajɔ minnu bɛ fɛ sen na baara ninnu bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔ na min ye général Umaru Jara ye a ye kuma min fɔ taama in sen fɛ o filɛ a bɛ ɲini ka dɔgɔkun kelen bɔ an bɔra terrain kan n'i ye mɔgɔ bila baara la a ka ɲi i ka taa la u bɛ ka baara mun kɛ donc an y'u bila baara la donc a bɛ ɲini ka kalo 2 bɔ samiya ban kuma an mɔgɔ wuli ka samara don sen na ka wuli ka taa jugu ɲini minnu bɛ ka an ka population tɔɲɔ donc an b'a dɔn opération dɔ tun kɛra ala tɔnɔ zone na u tun ye fɛn caman sɔrɔ minɛn caman sɔrɔ donc an wulila ka t'o sɛbɛntiya quoi ka taa an taara ala tona sɔrɔsiw minnu bɛ yen force spéciale minnu bɛ yen an taara an ye minɛnw ye u ye mulu minɛ u ye marifa u ye fɛn caman minɛ ani engrais mun bɛ se ka fɛn an bɔra yen nɔ misali fɔlɔ ye mun ye ka président ka foli las'u ma ka tila ka f'u ɲɛna k'a fɔ u k'u jija fɛn wɛrɛ tɛ mali kɔnɔ mali ka yɛrɛma hɔrɔnya an bɛ k'o kɛlɛ de kɛ donc fɛn fɛn bɛ se ka to cadre la a n'an ka population bɛ lafiya cogoya min na ani u lakana bɛ se ka na cogoya min na donc o de y'an ka laɲini an bɔra yen nɔ an taara Tibi recrutement spécial mun bɛ sen na recrutement spécial ye jumɛn ye o ye an y'a jateminɛ k'a fɔ sɔrɔsiw mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo tant que ni marifa bɛ mɔgɔ bolo dɔw bɛ yen u bɛ balo marifa la a tɛ se ka bɛn donc an y'a jateminɛ k'a fɔ ko peut-être n'an ye recrutement dɔ bila sen kan fɔ DDR MINUSMA DDR ou bien DDR non DDR tɛ an recrutement spécial i bɛ na surasiya i b'a sɛbɛn k'a fɔ i bɛ fɛ ka don surasiya la n'i nana o sababu la a critère ye marifa de an b'a dɔn centre kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen baganw bɛ sonyɛna ka ban mɔgɔ dɔw bɛ balo marifa la donc nin opportunité de ka d'u ma u kana jamana lakana kɛ hɔrɔnya ni baden na wala jamana donc an y'olu ka sortie dɔ kɛ d'après an taara Sevare an ni sɔrɔsiw ɲɛmɔgɔ ɲɔgɔn ye an tilala ka taga Koro voilà ka taa sɔrɔsiw ye minnu bɛ ka opération kɛ yɔrɔ na ani ka na Bajangara Mamnandoli u baara ɲuman kɛ yɔrɔ la u ye sira fɛn fɛn tun bɛ yen n'u se ka tɛmɛ an mɔgɔ donna bɛɛ la ka jugu dankari vraiment k'u ka base ni fɛn ninnu détruire maintenant u b'a zone na u bɛ ka opérer a zone an bɔra yen nɔ ka taa Sofara ni force spéciale ɲɔgɔn ye ka tila ka na Timisa ka taa Tomiya a bɔra Tomiya donc kunun an tun bɛ Karangana zone na GTA garde mun tun bɛ yen an taara yen yɔrɔ la an n'olu ye ɲɔgɔn ye u tun bɛ temps jɔ u bɛ Karangana u bɛ baara ɲuman kɛ yɔrɔ nin na fɛn fɛn jugu tun bɛ wo fɛn fɛn kɔnɔ Samori ka don kulu dɔ tun bɛ yen ko temps jɔ yɔrɔ ko Samori tun bɛ don yɔrɔ ninnu na ani frontière Burkina bɛ yen ani ka taa fɔ Tiɛrɛ zone na u y'a bɛɛ nettoyer ni an bɛ ka se ka ni baara ɲuman bɛɛ kɛ bi minɛn de sanna ka d'a ma ni banana yɔrɔ hélico bɛ se ka taa kɔnɔ in duguma la hélico bɛ se ka t'i nɔfɛ ka na minɛn sanna ka d'a ma mais mɔgɔ yɛrɛ hakilina fana faamuna hakilina ɲuman min bɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ dalen b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka jamana in lakana b'a la n'a yɛrɛ tɛ donc o bɛɛ de bɛ se ka to an bɛ ka nin baara in kɛ fɛn kura farala kan o ye Zagati de terrorisiw Mopti région ni Segu région na u tun bɛ Zagati minɛ mɔgɔ la malo ɲɔ ani misi u b'a tigɛ ka fɛn na diyagoya ka taa bila bibi na samiya mun bannen filɛ nin ye tilema mun bɔlen filɛ nin ye an bɛ ka wuli bibi na ɲɔnɔ zone na an ye Zagati mun minɛ a ka ca ni tonne 50 ye parce que moyens b'an bolo mun b'a jira k'a fɔ k'an b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na ni population bɛ k'an dɛmɛ an bɛ wuli n'a mɛn k'a bɛ a stocké magasin an yɛrɛ bɛ wuli ka taa minɛ an kɔni bɛ k'o ɲini an bɛ mɔgɔ ɲini n'i ma marifa bila n'i bɛ fɛ ka segin ka na Mali jɔ i bɛ segin ka na Mali jɔ
hɛrɛ ni baden na jamana in ye bɛɛ de ta ye donc an ka laɲini mun ye dɔrɔn jamana ka lakana ni ngum batali ka general Omar Jarala a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabiya la ala kan ka jamana bulo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balona k'a fɔ fara ɲɔgɔnkan dɔ n'i y'a sɔrɔ u kɛra i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kun ye min ye i ka dɔn k'a fɔ bi anw ka jamana kɔnɔ na n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya kɔni u bɛ jamana kɔnɔ na mun ni mun de ka kɛ fɛɛrɛw ka tigɛ joona jamana kɔnɔ ni gɛlɛya donna jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnena o ni jamana kunnafonidilaw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ basigi ni lafiya jamana kɔnɔ na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka tɛgɛ da takuruna kelen na o de kɛ fara ɲɔgɔn ba ye n'i y'a sɔrɔ o kɛra u kun ye diripa an balana n'o ye surasilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaaw ka kunnafonidiso an balana k'a fɔ maa ɲɛmaw o ni kunnafonidilaw ka ɲɛmaw kɛ ɲɔgɔn ye k'a ko kun kan o kɛnɛ kan min ye diripa ale ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ batali kɛ colonel Suleman Dambele ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ jamana bɛ taabolo mun kan a dagalen don ko forces armées maliennes ani médiaw n'o b'a fɔ journalistes presse an ka ɲɔgɔn ka kan fɔ an ka bɛn baara taabolo kan an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o hukumu de la bi bi in na an ye média patron wele a ɲɛmɔgɔbaw an n'u ka segi ka kuma o hakilina ye mun ye an ka baara kɛ taabolo mun na ani anw fana hakilina ye mun ye anw ni média mɔgɔw ka baara kɛ taabolo ɲuman mun na an ko o jalatigɛ an k'o baara da ɲɔgɔn bolo kɔrɔ pour que an ka se ka taa ɲɛ jamana in bɛ situation mun na bi bɛɛ kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana bɛ dingɛ mun kɔnɔ bi an ka se ka bɔ o kɔnɔ n'i y'a lajɛ bi bi in na communication information kunnafoni di ale de ye fɛn bɛɛ fɔlɔ ye donc tant que kunnafoni ɲuman tɛ tant que communication tɛ alors a ka gɛlɛn i k'i yɛrɛ bɔ a la donc c'est pourquoi an y'a ɲini an ni média ɲɛmɔgɔ ninnu an ka se ka sigiɲɔgɔnya kɛ an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya pour que ka a lajɛ faamaw an ka armée u bɛ baara minnu kɛ terrain kan sɔnni u ka taa kuma jugu f'u ma u ka information ɲuman sɔrɔ u bɛ se ka mun di jamanadenw ma ni jamanadenw b'a faamu. ni ngum batali kɛ colonel Suleman Dambele la a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya o kuma min bɛ sen na bi ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balana k'a fɔ jamana jɔnjɔn n'o ye jamana drapeau ye o kan ka bila makama de kɔnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min b'an ka jamana kunna bi n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugujukɔrɔfɛnw ka se k'o lasabati o ministre n'o ye Lamine Seydou Traoré olu ka baara yɔrɔ la k'u ye drapeau yɛlɛ baara dɔ k'olu sigi sen kan kunun ko ministre Seydou Lamine Traoré ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Nisɔndiyalen don parce que an nana ka na a yira k'a fɔ drapeau layɛlɛn tɛ dɔwɛrɛ o ye k'a yira de k'a fɔ ko an b'an ka jamana fɛ. Jamana bɛ laala dɔ kan bi dɔw bolo a ka jugu mais anw bolo a man jugu parce que n'i ko k'i bɛ fɛ ka bɔ jɔnya la i bɛ sɔn fɛn dɔw ma an b'o o wagati de kɔnɔna la mais wagati mɛn ta tɛ ni Ala sɔnna o bɛ tɛmɛ mais o tɛmɛli o bɛ dépend an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen de la f'an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri n'an y'an cɛsiri an bɛ bɔ nin kɔnɔna la cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye an bilalen don baara min na surtout an bɛ baara gɛlɛn min na n'o ye ka ji di jamana kɔnɔdenw ma o ye baara hɔrɔnma don donc vraiment an k'an cɛsiri o la k'o kɛ ka ɲɛ an se ye mun ye n'o ye ka sensibilisation kɛ an kɛrɛfɛlaw la k'a yira k'a fɔ vraiment ni an bɛ sira ɲuman kan bɛɛ se i se ye mun ye kɛrɛfɛla la i k'o kɛ mais vraiment bi ne nakunba ye ka na wagatinin passé ni aw ye walasa k'a yira k'a fɔ vraiment hali n'an tɛ se ka se an kuma bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo donc vraiment an k'an cɛsiri halisa an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw bɛ baara min na en tout cas an tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn aw bɛ baara min na an sɔnnen don k'a fɔ ko baara ɲɛnama don wa baara mun bɛ ka kɛ a ka ɲi fɛnɛ parce que n'i y'a jateminɛ i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'a f'i ye bi k'a fɔ ko depuis ni transition daminɛna ko jiko ko caman ɲɛnabɔra la a ma ban halisa a y'aw cɛsiri o baara in fɛ vraiment an k'an jija halisa an ka baara in na ka mɔgɔw dɛmɛ ka maliyɛnw dɛmɛ u ka ji sanuman min. ni tun ye ministre Seydou Lamine Traoré a fɔra cogo min na jamana jɔnjɔn ye fɛnba de an ka jamana basigi lafiya yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an balana k'a fɔ min y'an ka jamana kɔnɔna ye basigi kɔni a yirala k'a fɔ bi k'o b'a la ka co ko an ka jamana fani fan nga Masina marabolo kɔnɔna na bi sɔmɔnɔkaw fɛ yen an balana k'a fɔ donso dagaba de sigilen tun bɛ yen gɛlɛya min donna an ka jamana kɔnɔna na a gɛlɛya ma dogo sɔmɔnɔkaw fɛ yen o alimami n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Bamari Traoré ale y'a yira k'a fɔ bi tiɲɛ don ko marifaci kɔni o nɔgɔyalen bɛ nin waati na nka kɔngɔ bɛ dugu la dɛ k'a kɛlen bɛ sɔrɔ fo maa dɔw olu b'a la ka se ka wulikajɔ yɛrɛ ta ka ban ka se k'u kun bɔ dugu kan k'a sɔrɔ kɛ gɛlɛya ye jamana ɲɛmɔgɔ k'u ka wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin olu ma Bamari Traoré alimami a yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ.
Bamar Tarawele ka bɔ Somɔnɔ Alimami. Bamar Tarawele an bɛ waati minɛ ko bi Somɔnɔ bilama gɛlɛya tun bɛ Somɔnɔ kabini waati jan a bilama bi cogo di? A bilama kɛlɛ kɔni nɔgɔyara salen na nka parti sa kana an ma ɲɔ kelen tigɛ. Suma ma dɔn ka dugu kɔnɔ ɲinɛ fiyewu. An kɔni bɛ ka laɲini de kɛ gouvernement fɛ pour que an bɛ se ka balo sɔrɔ n'o tɛ balo ko kɔni moyen si t'a la bi. E ko suma ma tigɛ mun de la suma ma tigɛ ye? Jadisi kalo 4 an bɛ mugu la kalo 4 mugu bɛ sen n'a ye an ma se ka ɲɔ tigɛ fiyewu kɔnɔw y'a bɛɛ dun ka ban pewu. Mugu yɛrɛ mankan da anw bɛɛ na a tɛmɛ tile 15 ka ban. Marifa kunkan nɔgɔyara ye cogo di sisan? Surasiw surunyana na masa ma kɔni hakili la ko de y'a nɔgɔya. Bi a ka yɔrɔw la lama bi cogo di? Sira kelen kɔni maa bɛ se ka nɔ fɔ fo ka n'a ka yɛlɛma ka segin. An ka bafa sira min bɛ taa kun na. O kelen dama bɔ n'o t'a gɛlɛya tɛ maa sira ka taa tɔ sira. Ne kɔni bɛ wele mun ka sira ka se mɔgɔw bɛ yɔrɔnin minɛ sa de na gɛlɛya juguru ko dɔw bɛ ka taa. U ka ɲaama k'a nɛmɛ ni balo ye. Yɔrɔ lakananen don nin sanganin na tuma k'a d'a ma tɔ ye. N'u se ma ka magɛ ka se soni sunkalo cɛ o de ka d'an ye. Balo ka kɛ. N'o tɛ an ka cikɛ kɔni an sigi an b'o la ɲinɛ dɛ. K'a sababu kɛ kɔngɔ ye. Bibini kɔni tiɲɛ na foyi t'a bolo bi. Bibini na foyi tɛ dugu kɔnɔ bi. Ɲɔ o malo n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ balo ko kɔni an bɛ balo de nɔfɛ. N ka kumakan laban ye min ye jamana basigi kama an bɛ dugawu kɛ o la Ala ka jamana basigi n'o tɛ an kamana ganna koyi. Ni n bɛ tali kɛ Alimami Bamar Tarawele la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ye n'o sabatira baloko kɔni ka se k'u bolomagɛ o y'a kunba de jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ k'o la joona sango basigi lafiya bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra yen an balalan k'a fɔ kurumarikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'o ye Sungɔ ye Sungɔ bɛ jabali fɛ n'aw hakili b'a la jamana kɔnɔna na wulikajɔ kɛra dugu min n'i y'a sɔrɔ Sungɔkaw ni Jariwala tigilamaw y'u gɛn ka b'u ka dugu la n'a kɛra so ye Alimami min n'ale munumana mɔni jukɔrɔ ka se ka wulikajɔ kɛ dugu bɛɛ lajɛlen bɔra n'u dagalen bɛ Moribo Kimiri wɛrɛ la nin waati na jabali marabolo kɔnɔna na o waati kelen kɔnɔ n'an delile ka dɛmɛ ɲini ka taa d'u ma bi na ko dugu kelen min n'u y'a sɔrɔ ma wɔlɔ wuli ka bɔ yen ko sɔrɔsilakaw bɛ ka wulikajɔ ta o yɔrɔw la bi kosɛbɛ ka se ka Jariwala tigilama ninnu u gɛn ka bɔ o yɔrɔw la min Alimami ye ale b'an bolo nɛgɛ kan yalima wulikajɔ jumɛn de bɛ senna bi Alimami b'an bolo nɛgɛ kan an ka yɛrɛ lamɛn e jɔnni? Ne ye Mahamadu Kulubali ye ka bɔ Sɔngɔ. Ne jɔyɔrɔ de ye Alimamiya ye Sɔngɔ. Bi kɔnɔ an bɛ Moribo Kimiri wɛrɛ la. Alimami Mahamadu Kulubali kɔsa in na wulikajɔ kun kɛra Sungɔ nɔfɛ fo ka aw gɛn ka bɔ Sungɔ a bilama lakanabaw an ye kunnafoni sɔrɔ k'u kun dara aw ka yɔrɔ kan ye kosɛbɛ kosɛbɛ aw wulila ka bɔ yɔrɔ min na Jariwala tigilamaw fɛ k'a yɔrɔw bilama k'u bɛ ka taa lakana minɛ kɔnɔ a bɛ cogo di? Alhamdulilayi u bɛ ka taa lakana minɛ kɔnɔ u ye baara kɛ kosɛbɛ nka baara ma ban dɛ. Hali bi kɔni Manu bɛ yaala yaala la dɔɔnin. Aki mina kɛ jama ye baara kɛ yɛrɛ nka hali bi Manu bɛ yaala yaala la ani Bayaban cɛ hali bi. Wulikajɔ min bɛ senna n'o wulikajɔ ye tora tan aw bɛna segin ka taa dugu in na tuguni wa? An jigi falen dɔ Ablaye n'Ala sɔnna ma wulikajɔ min bɛ senna n'o kɔni bɛ se k'u kɔ fiye wulikajɔ min bɛ senna n'Ala sɔnna ma an jigi b'a kan an bɛ taa ni yɔrɔ la. Ye wulikajɔ kɛ yɛrɛ de nka baara in yɛrɛ de kɛ bon u ka ca de ɲɛna an kɔni jigi b'a la n'o kɔni bɛ se k'u kɔ fiye an bɛ taa ni yɔrɔ la. Dɔw ko bi ko yɔrɔw bilama kɔni ko hali aw bɛ se ka segin ka taa. Bi kɔni an tɛ se ka segin taa dɛ Manu kɔni bɛ yaala yaala la kunun ko wɛrɛ dɔ b'an ka yɔrɔ ni kɔrɔ cɛ o nana fɔ mɔgɔw ye k'u wuli ka bɔ yen nɔ olu wulila ka bɔ yen nɔ o du b'an ni kɔrɔ cɛ o bɛ komi buga wɛrɛ jadisiw nana fɔ bamanan minnu bɛ yen k'u wuli ka bɔ yen u bɛɛ wulila ka na dɔw nana Jambe dɔw nana Bɛlɛbilennin na ɲɛna baara kɛr'u la dɛ baara kɛra yɛrɛ de nka kelen kelen minnu bɛ yen u nana fɔ dugura minnu ye k'u wuli ka b'u nɔ na kɔnɔ ma wuli ka b'u nɔ na ko bana b'u ta o dɔw fana wulila ka na Jambe dɔw nana Bɛlɛbilennin na an kɔni ka jate la lakanabaw n'u segira ka taa anw fɛ hali bi ka taa ni Bayaban cɛ Manu de b'anw ni dugu ni Bayaban cɛ ka taa Sɛzɛnna fan fɛ ka taa Ndobuya fan fɛ Manu dɔ de b'o de fɛ o de b'u bɔ yen fɛ hali bi kana ɲɛna lakanabaw kɔni y'u se n'u baara bɛɛ k'a la baara kɛra dɛ nka hali bi baara de b'anw ni Bayaban cɛ. Aw jigi sigilen don aw bɛ yɔrɔ min na yen sisan wa? An jigi kɔni sigilen don alhamdulilah sabu lakanabaw u bɛ tile de tɛmɛ u bɛ sigi tɛmɛ u bɛ baara la su ni tile an kɔni jigi sigilen bɛ yan kosɛbɛ an ja kɔni tigɛ bɛ yan. Ne kɔni bɛ foli kɛ Asimi n'a kɛ jama ye u k'u jija hali bi u bɛ dɔ fara lakana kan anw ni Bayaban cɛ ni lakana sabatira ye hali bi sini an b'a fɛ ka segin an sigiyɔrɔ la. An b'u fo an b'u kɔkɔrɔmadon ku baara in na hali bi ku dɔ fara cɛsiri kan an kɔni bɛ Asimi n'a kɛ jama fo hali bi an kɔni b'u kɔkɔrɔmadon wala an bɛ se k'an sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka foli bɛ yɛrɛ Ablaye i ni ce i ni baraji an kɔni bɛ gɛlɛya b'a cogo la dɛ baloko banna fiyɔrɔko ko ban e yɛrɛ nana dɛmɛ mun k'an ye kami dɛmɛ kɔni kɔtigɛra fɛn bɛ k'an ye dɛ an kɔni bɛ yan nka an kɔni k'an yɔrɔ sɔrɔ o de ka d'an ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ni bɛ tali kɛ Alimami Mahamadu Kulubali la a fɔra cogo min na bi u ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ ndonjogo la ka fisa tambla njogo la kuma kolomaro tedera kulu buga sigida fɛ basigi lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na yarabi ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balaran ka fɔ minnu b'a la ka yɛrɛ ka fɔ an ka jamana kɔnɔna baara min bɛ sen na ka yɛrɛ ka fɔ k'olu bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka bɔ ka taamaw kɛ ka yɛrɛ ka fɔ furancɛla fanga k'i ka dɔn k'u kɛ baara min na bi dɔw bɛ ka yɛrɛ ka fɔ baara min bɛ ka kɛ k'olu fɛ ko tɛ k'u bɛna wulikajɔ kɛ ne ka bɔ o kumakan minnu bɛ sen na ɲɔnɔnkaw fɛ yen Moribo Buware
ale kun bɛ mairie kɔnɔna na a ye maire baaraw k'olu kɛ ka tɛmɛ ni waati na dɔgɔfirika dɔ a bɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen an ye ɲininkali k'ale la Moro b'a hakilila d'a ma an ka yɛrɛ lamɛn. Ne Moro Bɔrɛ ne bɛ ɲɔnɔ ma ye dɔgɔfirika ye Ablaye kunnafoni min b'anw fɛ yan bi ɲɔnɔna lamini basigi b'a la ka na dɔɔni dɔɔni finitigilakaw u bɛ ka baara kɛ yɔrɔ b'a la ka basigi dɔɔni dɔɔni finitigilaka minnu bɛ yen sisan an bɛ foli s'u ma président n'a ka jama Ablaye anw ɲɛ tɛ maa na dɛ an ɲɛ b'olu de la cɛ o cɛ bɛ manamanakan na kɛrɛfɛ vote ko kirikara anw ka sira t'o la anw tɛ vote ko kuma na vote ko kuma tɛ se ka fɔ anw ye polisi kɔnɔ yan anw ɲɛ bɛ mun na ninnu mun nanen don Mali in kɔnɔ Ala de ye ninnu ci Mali ma Ala de ye kamalen ci Mali ma a kana Mali dilan n'o tɛ Mali tun taara dingɛ kɔnɔ pewu wa an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini anw tulo tɛ politique mɔgɔw ka manamanakan si la an bɛ marché nin don ye an bɛ nin na nin don ye n'i ye cɛ o cɛ k'u bɛna marché ta ka jamana in sɛgɛrɛ nin sen anw minnu bɛ burusi kɔnɔ an bɛ bɔ an b'u sɔrɔ Bamakɔ ye parce que jamana in hami t'u la u ka dunda min tigɛlen don o la de o de ye hami b'u la n'o tɛ jamana hami bɛ mɔgɔ min na bi e t'a ɲini ka mankan wɛrɛ kolokolo jamana kɔnɔ. Moro Bɔrɛ e yɛrɛ politique mɔgɔ ye i ye maire kɛ ka tɛmɛ nin waleya minnu b'a la ka kɛ bi e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ dɛ. A bɛ ɲini ka kɛ taa ɲini yɛrɛ ye bi n'o ni jamana ko don sa anw kan ka fara ɲɔgɔn kan sa ka jamana dilan san ye cɛ fila bugɔ cɛ fila man ka ɲɔgɔn bugɔ koyi Anbarigo dara nka anw yɛrɛ dama de kan ka ɲɔgɔn minɛ an man ka ɲɔgɔn bila bilen politique ko kɔni an b'o de bila kɛrɛfɛ an bɛ jamana suma yɔrɔ de ɲini ni jamana sumana an bɛ tɛmɛ ni politique ko nka jamana to nin bolo in kan sani bɛ taa k'i bɛ taa politique an t'an yɛrɛ fɛ yan. E yɛrɛ maire kɛ ka tɛmɛ munna bi i b'a la ka nin kuma ninnu fɔ. N'i y'a ye n bɛ ka nin fɔ n jigila misɛnyana bi Mali kun tiɲɛna pewu jamana kɛra komi n'a fɔ an ka jamana yɛrɛ tɛ fewu an taara mɔgɔ mana fɔ an y'o ta k'o bila jamana ɲɛfɛ a si ma kɛ maa jɔlen a ka to ninnu bolo sa an ka ninnu yɛrɛ lajɛ politique ko in ka bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ni jamana basigira fan an bɛ tɛmɛ ni politique kuma ye politique kuma yɛrɛ an t'a fɛ k'o mɛn yɛrɛ ne ni ɲɔgɔnna caman Ouagadougou Bamakɔ tɛ Mali dɔrɔn ye koyi a kana kɛ Bamakɔ kɔnɔ ko Bamakɔ dɔrɔn de ye Mali u ka sabali an ka jamana in dilan n'u ma sabali u hakili bɛ taama mun na n'u ye taama na anw yɛrɛ bɛ bɔ yan ka taama ka t'u sɔrɔ yen ne y'adema de kɛ mandat 3 ni yɛlɛmana ɲɔnɔ ka na baara la o de ye ne bɔ a la n'o tɛ ale bilen ne bɛ yɔrɔ min na dɔgɔfiri ka danaya bɛ ne kan n ye mandat 3 de k'a la nka coup d'état de a b'a ka tiɲɛ ka taa di. E ta ye bi e tɛ politique jɔyɔrɔ la bilen o de don wa walima politique yɛrɛ de kɛcogo bɛ k'a nege bɔ e la. Politique kɛcogo de y'a nege bɔ n na maa si tɛ min di politique kɛ nka a kɛcogo de bɛ k'a nege bɔ n na nin t'a kɛcogo ye ni jamana tiɲɛna an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka jamana dilan fɔlɔ ni jamana dilan la an bɛ tɛmɛ ni politique ko ye an bɛɛ ɲɛ bɛ jamana na a bɛ nin degré kɔnɔ mun de kan ka kɛ an bɛna jɔnni ta olu hakili an bɛna maa de ta bilen n'an ma ɲɛma jɔ ne kɔni bɛ welewele kan min da mɔgɔw ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana ye an ka dilan. Ni bɛ tali kɛ Moro Bɔrɛ kana kuma kolomala cɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen jamana in basigi na lafiya bɛɛ ko jamana basigi yarabiya la o kumakan min man da ala kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na an ka kalanso min bɛ yen n'a bɛ wele ko INA a yirala k'a fɔ o bɛna yɛlɛma yɔrɔ kura wɛrɛ la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ i ka dɔn k'a fɔ ka taa zone reporter fanfɛlaw la o yɔrɔ kura min n'a bɛna yɛlɛma ye min ye ministre bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana seko ni dɔnko ani danbew ni tabiyaw olu latimɛni ma an dogole Gindo ale min ye ministre ye ale taara ɲɛda kɛnɛ kan kunungo a ye kuma min fɔ ye o filɛ. An nakun sɔgɔmada in na nin yɔrɔ la ye ka na INA Institut National des Arts o soba min bɛ na Institut National des Arts la loger a Cité Kura bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko INA bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔna de la bi na bɛɛ y'a ye k'a fɔ école in pour que i ka se ka se a ma nɔgɔn sɔgɔma n'i bɔra pour que i ka sira sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa école in na a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a sababu kɛ mɔgɔ minnu sigilen bɛ a da la feerekɛlaw mobiliw sotaramaw ni aw bɛɛ y'a ye donc a sira bɛɛ gerennen don en quelque sorte mais surtout min ka gɛlɛn a la kosɛbɛ a écoleso n'i donna kɔnɔ hali a classe kɔnɔna i b'a dɔn k'a fɔ baara ka gɛlɛn a kɔnɔ ka sababu kɛ mankan min bɛ bɔ kɛrɛfɛ ka na a bɛ ekɔlidenw déranger kosɛbɛ hali a ekɔli karamɔgɔw a ma nɔgɔ olu ma kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa ni jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i y'a dɔn pollution ko b'a la ji nɔgɔw ni kasaw bon nin bɛɛ de b'a to surtout an y'a ye k'a fɔ ekɔliso in kɛrɛfɛ nafɛn feerelaw sigilen bɛ yen donc o nafɛn kasaw a dɔw i n'a fɔ foronto yɛrɛ b'a la donc ni fiɲɛ mana wuli foronto suma donc a bɛ ekɔlidenw déranger kosɛbɛ donc u bɛ to sɔgɔsɔgɔ la voilà donc a b'u ka concentration gêner u ka baara kɔnɔ kosɛbɛ alors nin bɛɛ sababu y'a to ministère de la culture y'a ŋaniya ekɔlidenw yɛrɛ ka laɲini sababu la ka lajɛ ka yɔrɔ d'u ma
min bɛ condition réunie min bɛ se k'a to u bɛ se k'u ka kalan kɛ vraiment hakili sigi kɔnɔ. Ni bɛ tali ka ministre Andogole Gino ni tuyale kan ye min ye ina yɛrɛ ekɔlidenw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni hakila min tali filɛ olu tɛna jɛn n'a ye wa k'olu yɛrɛ bɛna jɛ ka bɔ k'a fɔ k'olu bɔ yɔrɔ kura minnu kan ka taa yen k'u tɛ jɛn n'a bi u tɛ jɛn n'a ye sini ina ekɔliden dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne tɛ se k'a faamuya ko ni ɲɔgɔnna fɛn sugu bɛ ne ka jamana kɔnɔ ko jamana yɛrɛ bɛ taga ka togo feere ina kɔnɔna in na caman bɛ u parents tɛ dɔrɔmɛ kelen d'u ma ka d'a kan ko bourse bɛ di ina ekɔlidenw ma ina ekɔlidenw ye artistes de ye yan a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ bɛ dɔɔnin k'i yɛrɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yan n'u parents yɛrɛ bɛ passe d'u ma ka na a bɛ compter essence sɔngɔ a bɛɛ bɛ bɔ bourse de la caman de bɛ yan minnu b'a ci sen na ka na ne ɲɛ bɛ ko dɔ de natɔla la yanni san 2 o ye ina datugulen de an bɛ grève la an tɛ k'an ka hakɛw sɔrɔ n'a fɔra hali u bɛna taga fɛn de kɛ yan fɛ ko bisi de bɛ bila mun bɛ to ka na ekɔlidenw ta don o don n'o bilala panne na don min na walima n'o essence sɔngɔ dɛsɛra don min na an bɛɛ bɛ to so yan wa an b'an t'o la fana o bisi bɛ tunu an b'an t'o la an bɛ san 1 an tɛ taa san 2 an tɛ taa o ye ina ko datugulen ina ko kuma tɛ fɔ bilen. Ina ka bɔ yan nɔ a man d'an ye an t'a fɛ mais ina a bɛ feere fɔ anw su ye anw de ye jamana sɛfɛrɛ olu bɛ sa olu kɔrɔla o Mali a bɛ to anw de ka bolo kan olu bɛ wagati min kɛ na olu bɛ taa wa anw de ye jamana siniɲɛsigi ye wa anw de bɛ taa jamana in kunna wolo dugu wɛrɛw la k'a kun kɔrɔ ta k'a labɔ n'o ko ina bɛ feere u y'u ta de fɔ anw. On n'acceptera pas du tout an ka seko ni dɔnko jamana taabolo la o ka lagosi o ma o ka buruja parce que nin ye ko dɔ de ye ko min kanu de bɛ mɔgɔw la s'a kɔnɔ nin ye ko dɔ de ye ko min kodɔn de bɛ mɔgɔw la s'a kɔnɔ nin ye ko dɔ de ye ko min kalan de bɛ mɔgɔw la s'a kɔnɔ n'o nana détruire anw ɲɛnɛ nafa tɛna kɛ anw ka nin wagati diɲɛnatigɛ adamadenya la ni cɛ ye ina kura jɔ an bɛ cɛ fɔ ani ce ni jamana kan ka rembourser an bɛ jamana yɛrɛ fana fo araba tɛ jakuma bila bɔrɔ kɔnɔ quoi parce que kɛlɛ kɛcogo ye 2 ye i ka kɛlɛ kɛ ni fɛrɛ ye o ka di tuma dɔw la i ka kɛlɛ kɛ ni fanga ye bon an bɛ ni kɛlɛ kɛ ni fɛrɛ ye n'Ala sɔnna mansin tɛna sɔrɔ ka na yan ci n'Ala sɔnna mɔgɔ tɛna yan k'i ka so ye n'Ala sɔnna mɔgɔ tɛna yan k'i ka baarakɛyɔrɔ ye. Ne t'a dɔn ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni k'an bɛ tila tuguni ko k'o feere commerçant dɔrɔn ma mɔgɔ kelen ma an ka jamana an ka ekɔliso min na feere o kelen dɔrɔn kɔsɔn minnu bɛ taa yan fɛ i b'a dɔn bɛɛ n'i nakunnen don ina la minnu taara yan fɛ o u taara o ma taa an bɛ yan nɔ ina tɛ bɔ yan ko anw su hali ni ne bɛ kaso de kɛ ne b'a an bɛ si yan anw bɛ sa yan wa anw su bɛ don yan wa anw bɛ furu yan fɛnɛ ina a tɛ bɔ yan n'u ko ko sugukɔnɔmɔgɔw mankan o ye mɔgɔninfinw mankan de ye avion mankan ka jugu ni sugukɔnɔmɔgɔw mankan ye wa b'aw t'o la avion bɛ taa bin aw kan yan nɔ aw bɛɛ bɛ sa directeur ka mago t'a la o denw b'a ka so yan économie ka mago t'a la o denw b'a ka so maître mago t'a la o denw b'a ka so minnu bɛ ka taa yan fɛ wari de bɛ ka d'u ma walasa u ka ekɔlidenw na convaincre anw hakili b'an kun na wa anw t'i taa yɔrɔ si olu yɛrɛ ko k'u bɛ na ni anw ta car de la ni ko sɛbɛlama u tun tɛ an ta sotaramani na ni ko sɛbɛlama u nana cargo de fɔ an ye ni ekɔlidenw ko k'u bɛ taa wa u bɛ ten don an na sisan nɔ ka taa n'an ye yan fɛ minisiri kuturu bɛ t'i jɔ a bɛ taa régie soutenue fɔ k'a fɔ ko ekɔlidenw yɛrɛ nana k'a diyara an ye ekɔliden kilasi tɛ régie soutenue dɔn dɛ u bɛ t'o de fɔ ko ekɔlidenw nana a diyara an ye faransɛ giriman na ekɔlidenw bɛ kule a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a ye fɛn wɛrɛ fɔ min ni an nana a diyara mɔgɔ caman taara fɔ o taara ina ye layɛli de kɔsɔn sinɔtɛ u ma taa jɛ kɔsɔn u taara layɛli de kɔsɔn. O k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Mali nimayɔrɔ dɔ de ye o k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fantandenw jigi dɔ de ye n'a taara yan fɛ ni Ala tɔrɔ a kalan bɛ ban. Ni ka metali ka ina ekɔlidenw na a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya bɛnɲɔgɔnya yarabi o bɛ sabati a kɔnɔna na cogo min na Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ an ka jamana k'a bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na ladamu kalan ka denmisɛnninw ni k'u jogo ɲɛ ladamu yɛrɛ dɔw b'u hakila de mun na ladamu yɛrɛ kununko ni bi a dafara jumɛn de maliden dɔw b'u ka hakila de an ka dɔw lamɛn. parce que e b'a fɔ k'i bɛ ne den bugɔ ne b'a fɔ ka na n den bugɔ e bɛ ne den bugɔ mun kama e de ye ne den wolo ne fɛ yan an b'an t'o la kɔfɛ den bɛna kɛ kɛɲɛkɛ y'an bolo n b'a ko den tiɲɛna a tiɲɛna a sɔrɔ anw de mansaw ye denw tiɲɛ. bangebaa yɛrɛ i la mɔlen cogo min ni m'i den na mɔ cogo la a bɛ tiɲɛ muso bɔyɔrɔ fana o bɛ lamɔ tiɲɛ bon ni muso bɔyɔrɔ ma ɲɛ lamɔ tɛ ɲɛ dɛ lamɔ tɛ ɲɛ an k'a di mɔgɔ si la fama tɛ foyi tɛ an yɛrɛ a bolo de bɛ so kɔnɔ. a ju bɛ mansaw la dɔɔnin ni m'i hakili to den rɔ ka a jateminɛ cogo o cogo a bɛna ko dɔ kɛ i kɛrɛfɛ i tɛ bɔ o kalamu mais n'i b'a jateminɛ kɔni a tɛna se k'olu kɛ. lamɔ tiɲɛni ju bɛ anw yɛrɛ de la kɛ parce que den tɛ ca masa kɔfɛ de b'a fitinin a tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye e de b'a fɛn bɛɛ kɛ bon donc e de bɛ jogo ɲuman don a la e de bɛ se ka jogo jugu don a la n'i y'a ye sira kan sira minnu man ɲi de b'a fitinin i b'o bɔ a la mais n'i ta den ja ɲɛfɛ a mana fɛn o fɛn kɛ ko denmisɛnnin don bon n'a sera degré dɔ la n'i ko k'i b'o bɔ a la i n'a tɛ ɲɛ parce que o b'a sɔrɔ juguman in ale digir'o la ka ban bon de b'a fitinin i bɛ juguman n'i y'o y'a la i b'o bɔ a la o ye ne ka hakilina ye. an yɛrɛ bangebagaw de don an bangebagaw sen b'a la an bangebagaw sen b'a la fɔlɔ lamɔ ni bi lamɔ tɛ kelen ye dɔ différence ba b'a la
parce que ne yɛrɛ denmisɛnnin caman yɛrɛ bɛ tɛmɛ ne yɛrɛ la yan nɔ fini don cogo yɛrɛ ta fɔlɔ i b'a fɔ ko hali bi a dɔw corriger k'a fɔ a karisa fini bɛ la a changer yɛrɛ musomani b'a la cɛmani b'a la i bɛ se k'a fɔ nin fini nin yɛrɛ man ɲi e yɛrɛ mun y'a fɔ k'a fɔ ko nin fini yɛrɛ man ɲi fɔlɔ dɔgɔyama min bɛ da e yɛrɛ kan a b'i yɛrɛ décourager fɔlɔ kɛnɛma mɔgɔw yɛrɛ tɛbɛ zenaw lamɔ cogo yɛrɛ la fɔlɔ nka mɛ ne kɔni bɛ se kɛ hali yɛrɛ waliden caman ye kɛnɛma yan nɔ k'a fɔ n sigilen n'i bɛ tɛmɛ ni fini sugu dɔw bɛ la n b'a fɔ nin bɔ a dɔw i bɛ gɛlɛya sɔrɔ la a dɔw bɛ nɔgɔya sɔrɔ an yɛrɛ ka sokɔnɔla yɛrɛ ta fɔlɔ i yɛrɛ ka du kɔnɔ denmisɛnnin kuma dɔw la yɛrɛ i bɛ kuma ala cɛmisɛnnin dɔw fɛ i yɛrɛ ka du kɔnɔ i yɛrɛ bɛ maloya yɛrɛ u b'i jaabi cogo min na fɔlɔ u b'i jaabi cogo min na yɛrɛ fɔlɔ i yɛrɛ woloden yɛrɛ sanama hali ka kuma fɛ cogo dɔ la jama na an ka tiɲɛ fɔ i bɛ siran yɛrɛ fɔlɔ i yɛrɛ woloden fɔlɔ kuma tɛ kɛnɛma ta yɛrɛ ma fɔlɔ fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ se ka kuma ni den ye kɛnɛma foyi t'a la mɛ sisan nɔ i tugu k'a fɔ k'e bɛ kuma ni i yɛrɛ den ye kɛnɛma cogo dɔ la i bɛ maloya sɔrɔ a la. denbaw ni denbaw olu de don koyi ne la maa tɛ i fa y'i mɔ cogo min na n'i yɛrɛ i denw mɔ ten jamana bɛ dilan anw fɛ bamanan anw wolola burusi kɔnɔ ka mɔgɔ ye n'i ye tiɲɛni kɛ cɛkɔrɔba wɛrɛ bɛ n'i minɛ k'i lama biɲɛ n'i taara lakale somɔgɔw b'i minɛ ka tila ka yɛlɛ i kan k'i ti n'i y'i bugɔ tɛ i y'a de kɛ o n'i m'a kɛ i ti bugɔ n'i taara i t'o yɔrɔ la i t'o siɲɛ fila kɛ ne lamɔ la ten i bɛ se ka kokolo kɛ a kuma yɛrɛ bɛɛ de ye nin ye koyi alihamudulilayi. ni kun bɛ tali kɛ maa dɔw ka sira la ladamu an ka jamana kɔnɔna na n'o ye denw jɛ ka ban walima o y'an jɛ fɛn fɛnɛ ka dɔn k'a fɔ a fɛn kɔni a tɛ sira sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ladamu ala k'an kelenna bɛɛ lajɛlen bila ladamuko ɲuman o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ mɔptikaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ jɛgɛmaralaw gɛlɛya jumɛn de b'olu ka jiko yɛrɛ y'a sababu ye k'a sanga ni santɔw ni y'u da ɲɔgɔn ma bi baara ninnu bala bɛ cogo jumɛn de la o kuma bala minɛ ka bɔ min da Bukari Kojo ale ye jɛgɛmaraw ka ɲɛmaa ye ale b'o ɲɛfɔ an ye Mopti marabolo kɔnɔna na an ka lamɛn. Vraiment ɲina jɛgɛ ko gɛlɛyalen don dɔɔni parce que ji ma na kosɛbɛ i n'a fɔ san tɔw et puis san o san an b'a fɔ min ma changement climatique o de bɛ ka jouer ne hakili la jɛgɛw de ani mɔgɔw bɛ jɔ minnu kɛ ka jɛgɛ minɛ o fana b'a la ni samiya donna jɛgɛ kan ka taa fala kɔnɔ ni ji walankata ka taa fala kɔnɔ jɛgɛ bɛ taa nɔfɛ ka a den wolo ni e ye jɛgɛba minɛ jɛgɛden bɛ sɔrɔ an ta ye sensibilisation de parce que ji kan ka taa yɔrɔ minnu na a tɛ ka sɔrɔ ka taa yen cɛncɛn bɛ yen donc projet wo état wo ni min sera ka yɔrɔ ni cɛ bɔ ɲɛkili la ji bɛ mɛn ba kɔnɔ ni ji bɛ mɛn ba kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye jɛgɛ bɛ temps sɔrɔ ka den wolo donc a bɛ cɛya mɔgɔw ka don jɛgɛ mara de la u b'a fɔ min ma ko pisciculture bɛɛ ka jɛgɛ mara kɛ muso hali k'i to guwada la i bɛ se ka jɛgɛ mara kɛ jɛgɛ mara bɛ se ka kɛ hali baignoire ba ninnu kɔnɔ hali ni espace ba t'i bolo mɔgɔw bɛ se ka jɛgɛ mara kɛ bɛɛ n'i se tɛ yan n'a ka di i b'a mara famille bɛ min dun o bɛ se ka kɛ ni min yɔrɔba bɛ min bolo o bɛ se ka taa kɛ commerce ta ye sinon bɛɛ bɛ se ka jɛgɛ mara kɛ bi bi in na a bɛ marcher surtout jɛgɛden kelen ye 30 de jɛgɛden kelen manɔgɔ ou bien tɛbɛ 30 de don n'i ye jɛgɛba kelen fɛngɛ manɔgɔ a bɛ se ka fan min kɛ fan 70 fo fan 80 nɔ a b'o sɔrɔ a b'o kɛ ji kɔnɔ a bɛ se ka latɔrɔ quoi technique bɛ yen a ka nɔgɔn yɛrɛ n'i nana an b'i former dɔrɔn i bɛ o kɛ opération kelen na i bɛ se ka jɛgɛden 10 sɔrɔ hali n'a sɔrɔ i ka yɔrɔ ka dɔgɔ a bɛ se ka kɛ baignoire kɔnɔ. ni tun ye Bukari Kojo ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi wulikajɔ min bɛ sen na yarabi jiko ka se ka baaraw ni k'olu tɔgɔtɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ bi gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ o don an ka jamana kɔnɔ na gɛrɛn tɛ sigilen an ka jamana kan ni sisan cɛ bɛɛ bɛ ka kule damana fa siman n'o ye Mali siman ye gɛlɛya kɔni bɛ nka o n'a ta balalen kɔnɔ na ko a sɔngɔw kɔni bɛ u cogo la min ye ka dɔn k'a fɔ Mali siman a ma ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka directeur commercial ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Mohamed Diallo la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. aw b'a dɔn siman ye produit min ye a fanba bɛ bɔ kɔfɛ de ka na Mali la yan usine 3 bɛ an bɛ siman kɛ maa 3 ka production tɛ boli kɛ fanba bɛ bɔ kɔfɛ de ka na bon bɛɛ dun b'a dɔn frontières datugulen min filɛ nin siman sɔrɔ bɛ na gɛlɛya mais CMM kɔni b'a seko kɛ a tun bɛ min kɛ ka kɔrɔ production na fɛn tɛ bɔ a ka production na a b'a ka production de continue ka se ka siman di jamanadenw ma lafiya la cogo min na siman dili yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka siman qualité ɲuman di qualité de bɛ an ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na sugu kɔnɔ siman ko la an kɔni ma seko kɛ siman yɛrɛ ye fɛn min ye nin wagati in na siman kɛra
produit ni produit essentiel de do donc an b'an seko kɛ ka jamanadenw nisɔndiya k'u lawasa siman sɔrɔ la CMM ma dɛrɛmɛ kelen fara ka siman sɔngɔ kan depuis CMM dayɛlɛ la fo bi foyi ma fara siman sɔngɔ kan CMM fɛ yen mais mɔgɔw k'a faamu ko jagokɛlaw ka prix olu bɛ dɔ fara siman sɔngɔ kan parce que olu ni sojɔlaw ni consommateurs ni bɛ contact direct la sinon CMM ma foyi fara ka sɔngɔ kan mais o kɔrɔ tɛ fɛnɛ ko gɛlɛya tɛ CMM kan gɛlɛya b'anw kan parce que minɛn minnu bɛ kɛ ka siman dilan a minɛn fanba bɛ bɔ kɔfɛ de ka na a minɛn fanba bɛ bɔ kɔfɛ ka na donc ni frontière datugula an t'an ka minɛnw sɔrɔ mais o t'an bali min b'an bolo k'an b'o produit wa dɛrɛmɛ kelen tɛ fara an ka siman sɔngɔ kan o bɛɛ ye ka jamanadenw la nisɔndiya ka jamanadenw la wasa sanction ko nin depuis a daminɛ la an yɛrɛ bɛ k'a suit an bɛ k'a suit kosɛbɛ jamanadenw bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ ka an hakili b'a bɛɛ la an ka pensée yɛrɛ bɛ jamanadenw fan fɛ an b'a dɔn u bɛ ka sɛgɛn an bɛɛ de bɛ ka sɛgɛn a sanction ko in na mais an ka jɛ ko an b'a ɲini de Mali la an bɛɛ ka jɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hakili kelen ka nin wagati min tɛmɛ wagati ko dɔrɔn de don an bɛ dugawu kɛ Ala k'a to nin sanction in ka ban joona ka ban nin dɔrɔn tɛ dɛ ka ban joona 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 très rapidement Mali ka se ka segin a ɲɔgɔrɔ la puis an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana ye ta ɲɛ halisa Ala ka jamana lafiya ni ŋun ye Mohamed Diallo kan ye a y'a fɔ cogo min na gɛlɛya na tabalili ko Mali sima kɔni a b'a nɔnɔ an bɛ dugawu kɛ o hakilila min talen bɛ bi dɔ yɛrɛ tɛ fasodenw ka se k'olu lafiya k'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na nka o seko ye min ye ka dɔn k'a fɔ jamanadenw ka se ka sima d'u ma nɔgɔya la ko baaraw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen Kɔnɔbugu marabolo kɔni na dugu dɔ o dugutigi k'a ye dinan dɔ ni k'o ladon maɲi ko dɔgɔnɔ don a bɔra Baɲaŋara marabolo kɔnɔna na ka na ye dugutigi y'a ladon o de sen fɛ kunungo kɔni k'a ni dugutigi yɛrɛ denkɛ muso u kɔni ye duuru don fiyɛna ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka ɲini fo nin yɔrɔ in na a ma ye fɔlɔ yaasa ka sira d'a ma dugutigi denkɛ min y'a sɔrɔ n'o muso taara bolo o kɔrɔkɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e ye jɔnni ne tɔgɔ Mayitan Sako ka bɔ Marobugu a filɛ Kɔnɔbugu mara la ani Kɔnɔbugu cɛ ye kilo 13 bɔɲɔgɔnko an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ntɛnɛn ko dunan dɔ bolila ni a ka dugutigi soma dɔ ye a ko kɛra cogo di bon a ko kɛra cogo min dunan a bɔra Baɲaŋara de bon a nana an fɛ yan nɔ samiyɛ ji ban waati a k'a bɛ numaya baaraw de kɛ marifa dilan ni fɛn bon dugutigi kɔni jɔra jigi kɔrɔ komi kɔrɔfɛla ɲagaminen don kɛlɛw ni fɛnw bɛ yen nɔ mankanw bɛ yen nɔ dugutigi jɔra jigi kɔrɔ k'a bisimila ka so ka fɛnw bɛɛ k'a ye k'a bonya k'a kara bɔ a taatɔ filɛ ka taa ne dɔgɔnin muso ye quoi aw y'a dɔn cogo di ko a taara n'a ye an y'u ka bɔgɔliw lamɛn u ka WhatsApp bɔgɔliw an y'olu lamɛn den taara dɔrɔn muso de tun ye surafana sura an suma surafana dun parce que ale tun ka surafana tila a ma surafana tila an kɔni wulikajɔ ka boliboli kɛ ka taa bɔ Fana bɔ ka wuli kɛ Kɔnɔbugu bon an ma nouvelle foyi sɔrɔ a la bon dunankɛ in dɔngɔnɔ de don kadɔ don dunankɛ a k'a bɔra Baɲaŋara de muso yɛrɛ tɔgɔ Masa Sise muso in ka jan farijɛlen don dɔɔnin bon den fitinin dɔ b'u nɔfɛ o bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko la bon cɛ yɛrɛ cɛ in a ka suru dɔɔnin a farila finnen don bon cɛ yɛrɛ tɔgɔ ko Abdulayi kadɔ don an kɔni bɛ k'a kɛ parce que an mago b'an den de la ne yɛrɛ tɔgɔkɛ den de b'a bolo a tagalen filɛ ni muso min ye dugutigi buramuso in a kun den don wajibi furu la wa ayi wajibi furu tɛ n b'i fɛ wɛrɛ de koyi a furula an fɛ a bɛ se san 4 ɲɔgɔnna ma dɛ parce que den 2 b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon an kɔni min nɔfɛ an b'an den de nɔfɛ an bɛ fɛ k'an den de sɔrɔ sisan ni mɔgɔ min kɛra senfan ye n bɛna nɛgɛjuru sira d'a ma o b'a se k'an lasɔrɔ o la nɛgɛjuru sira ye 76 55 75 17 76 55 75 17 ni tun bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ muso min n'i y'a sɔrɔ n'o tigɛra o cɛ kɔrɔkɛ la n'a fɔra k'a fɔ maa y'i ladon ka tila ka ni ɲɔgɔn ta ka ɲɛ so ma a dɔ bɛ dɔ la a bɛ maa ladon yɛrɛ ni ka se ka nege bɔ maaw la a y'a fɔ cogo min na maa o maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i kɛra dɔnfɛn ye aw ka se ka fɛɛrɛ kɛ nin n'a ɲumanɛw ka se ka ninnu bali an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɔ bɔ fiɲɛ na yarabi Ala ka gɛnni k'u la ka se k'u kɛ nɔminɛfɛn ye n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkanna na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ Europe sɔrɔlasiw toli walima u ka tagali ka bɔ an ka Mali jamana ni Saheli jamanaw kɔnɔna la tɔgɔ furancɛ in kɔnɔ u ye lajɛli caman nin bolo daga Europe kunkanko minisiriw ye ɲɔgɔn ye kɛ ka hakilina falen kɛ ka sinsin ni Faransi ni Europe sɔrɔlasiw toli walima u ka taga ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛna Côte d'Ivoire jamana kan diɲɛ kirisoba CPI y'a jira k'a tɛna wari foyi sara Chad Bleku Doye ye Chad Bleku Doye yɛrɛ tun ye wari min sarali laɲini ni tun ye a kalo 4 CPI bɔra k'a jira kari don k'u tɛna wari foyi sara Chad Bleku Doye yɛrɛ pasalibagaw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ n'an bɔra an bɛna Senegal jamana kɔnɔ sɔrɔlasi maa 7 minnu tun minɛla Casamasi Banbagaciw fɛ janvier kalo tile 27 tɛmɛnen na kɛlɛ dɔ sen fɛ ni waati na ko sɔrɔlasi ninnu labila la n'an bɔra an bɛna Benin jamana kan jatigɛ walikɛlaw ka nin juguya walew cayalen bɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ni waati in na tɔgɔ furancɛ in kɔnɔna la k'u ye maa dɔw bɔnɛ u ni na k'u ka sɔrɔ ni tun y'a ta ka lajɛ banbagaci ninnu k'u kun bɛ ka fagaliw fɔlɔ Saheli jamanaw de kɔnɔna la an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kunyoli dɛ Umu Danbɛlɛ y'a fɔ cogo min na
an bɛ dugawu kɛ min y'an ka jamana basigi lafiya ye ala k'o sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya mali kɔnɔna na ko kana na bi gɛlɛya fɛn b'an ka jamana kɔnɔna an bɛ dugawu kɛ ala ka gɛlɛya ninnu ni ka fura sɔrɔ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la